Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka basigi do anga jamana kono ka here do akono ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka boda dama ala kan sutura ka foli belebele ta ka nyesi aw bela jelema aw fam kan la jamali kono maliko kan aw bismillah o ko spécial mawludu keneka mimbe sigawiye wulawula ka kayni ni watinye suro ala sonama mawludu ale nyene mayara diye kono fancama nga krenkrenya an fe malila ala sonama a ɲɛnamayara jamiyatul ansar din international fadi ale be labɛnba min kɛ bamako yirimajɔ stade 26 mars kɔnɔ ala sonama o baaraw kɛra min ɲɛnamayara an ka mali haut conseil islamique ɲɛmaaba fɛ n'o de an fana karamɔgɔ n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a seyidi sheikh usman madan haidara a taara ka taa ninkura fɛ mawludu la a taara ka taa dɔ fara mawludu a dalu ninnu bɛ yen k'a fɔ ko mawludu kɛli a bɛ bɛn ko farda yɛrɛ de don a ka kunu kumaw a ye dalubaw di ni ala sɔnna ma an bɛna tila ka segin ka na o ma ka foli belebele lase an ka sponsor officiel an y'a fɔ aw ye ɲina an ka sponsor officiel o de ye temira ye temira ale de ko alakira ko tɛ fɔ a kɔ silamɛw ka nin koba in tɛ fɔ a kɔ wa a bɛ a lafa cɛmancɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an ye wele bila sirifila kanubaga bɛɛ ma mawludu kanubaga bɛɛ ma u k'u ka te min ta kɛ temira ye n'i y'a jateminɛ kununko tɛrɛn na temira kɔni tun bɛ ka yaala ka munumunu fan bɛɛ fɛ o la n bɛ te wulilaw n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka temira sanni na ka wuli k'a feere ani ka se mɔgɔ caman ma tɛrɛn kɔnɔ n'u y'a fɔ an ye ko ni ala sɔnna ma ko fo ka taa fɔ an k'a f'u ye k'a fɔ ko ka yɛlɛma don a la u bɛ temira dɔrɔn de min an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'an ka partenaires bɛɛ lajɛlen fo yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ sɔrɔ ka bi baaraw a bɛ cogoya minnu na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ni ala ni kira sɔnna ma. Café Niger, ça c'est le café des connaisseurs. Café Niger, le choix des connaisseurs. À la maison, dans la rue ou au bureau, le vrai goût rassemble les connaisseurs. Café Niger, le choix des connaisseurs. Amado ka fa ko layinu ka ca wa sobox ya peta bala sobox mobile ale yelmana ka ke sobox plus ye ya sa ka chama fara ako forfait kan o son klina wala sa anaw limanaw so le mesika to nyona cho mina sangani wati ay wuli jona ka se orange ka agence anaka espace la wala sa aw se mesika yi cho mina sobox plus ko la naw ba fen ka abonnement la krokraya ay ta maxiti sans fait wali kele awbe jazz kele nani jazz saba fla nani jazz n'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ kɔ aw bɛ weleli kɛ 7 nani kele nani orange aw kɛrɛfɛ. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma te gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuwanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da i bɛɛ tɛ te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Attention, il canne sama. Femme d'agadira bifo sunama. Dite que le co, dite ya ta sorara para la mafianda. Wani eso mini calite du mano la voce willy a que era la culi de miraco. Es que ubite mirado.
piri wengu menuri Fala fone ma papa shiri la piri me mona Musonyuma Emiti se negere ni na nagiri ula Niga papa mora bara yoro la kumolo shobeni demiraga Ni noroga kumega laiga kumeni ni sonja ya dirimi Avesoro fambe puti ula tia la wadimia Neminga sitela kalavankura memira desiginga jama Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sotam Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal. an bɛ temira mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a seyidi sherif iba hayidara n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko dgp ala sɔnna ma ale taara mawulu ɲɛnɛmaya ayiwa fɛn min ye kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ an kun y'a ɲɛfɔ aw ye ka tɛmɛ k'a fɔ karamɔgɔden minnu bɔra a seyidi sherif ahmad tijan hayidara a seyidi ali usman ka taa se seyida nafisa usman kulikoro kayi a ni kɛɲɛba ala sɔnna ma teliyala an ye ja minnu sɔrɔ o de ye kɛɲɛba jaw ye sherif iba hayidara n'ale bɛ yɔrɔ min na a mankantan tɛ sabula ala ye fɛn k'a ye denmisɛnniya kɔnɔna na k'a kɛ fasihu ye min ni a kumana a ɲɔgɔnna denmisɛnninw fɛ a bɛ lamɛn wa u b'a faamu fana ala ye ale fana kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛn a waati denmisɛnninw ma a ka ca ala fɛ ni denmisɛnninw kɔni n'aw kɛɲɛn'u la yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye DGP bila ka taa a ka ca ala fɛ DGP kɛ a bɛ k'u ka solution ye o hukumu kɔnɔ an balimakɛ n'o ye Ruzo ye Tropique Ruzo ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ sherifidenw olu mangutuli ani ka ja dumanw ta k'a fili diɲɛ kɔnɔ o kama a ka sɔrɔlenw a ye min fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Bamakɔ ka taa se fɛn min ye Kɛɲɛba o kɔfɛ foliw ka taa se wajulu kɛnɛ a y'a bɛɛ ramase ka taa laban an karamɔgɔ Seyidi Sherif Iba Hayidara wajulu bannen a ye dakuɲɛ fila min lase an ka jɛ ka Tropique Rouge ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. DGP ɲɔgɔn bi jɔnni bolo ni ansaruw tɛ bani dencɛ fajigifaden y'a ka taama minɛnw ta ka kɛɲɛ ni mawuludu nabawi ye san 2026 nin ye kɛɲɛbakaw ka mawuludu ta ko wɔɔrɔnan ye a Seyidi Sherif Iba Hayidara DGP ye min ɲɛnamaya bani dencɛ y'a ka labɛnw sabati Bamakɔ aéroport international Modibo Keita la tɛnɛndon utu kalo tile 24 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 10 tɛmɛnen ni sanga 40 ye DGP n'a taamaɲɛw panna pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen na ni k'i kunda Kɛɲɛba kan sanga 50 ɲɔgɔnna kɛlen kɔfɛ sanfɛ ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 ye a Seyidi Sherif Iba Hayidara DGP n'a taamaɲɛw jiginna Jijan Serifu ni Badara dɔgɔkɛ fajigifaden jigintɔ filɛ o y'a sɔrɔ Kɛɲɛba n'a lamini silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanuɲɔgɔnw sɛbɛkɔrɔ bɔlen don ni ka Hayidara dencɛ kɔnɔ waati min na jiginna Jijan pankurunjigi kɛnɛ kan Kɛɲɛba silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛmaw y'a kunbɛn ni ka bisimila ka tare tare an sɔrɔla ka bɔ o de la ni k'an kunda Kɛɲɛba kan Hesigei nangama donna Kɛɲɛba cɛ min donga ma deli ka dogo Kɛɲɛba dugu kɔnɔ wa DGP ma juguya yɛrɛ la Kɛɲɛba sabula Kɛɲɛba ka bɛɛ lajɛlen de y'a kanu cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ e ka jama sɔngɔtɔ lajɛ Hayidara dencɛ kɔbani ngu nisɔndiyalen de don u fari foninen sifinakaw ni girin bi ɲɔgɔn na dɔrɔn u bi ka kule Hayidara dencɛ nɔfɛ ko kanu ye fɛn min fa o ma jufa Hayidara dencɛ yɛrɛ ni nisɔndiya bi ɲɔgɔn na a bi ka kanubaw ka kanu tɔ diya u bolo dɔrɔn an y'an sɛnsɛn o de la ni kanubaw ye fo ka Kɛɲɛba dugu camancɛ sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ u y'u tilen ka taa foli bila Kɛɲɛba maabaw la ni ka taa se a fanga bonda maaw ma a Seyidi Sherif Iba Hayidara taara foli bila u bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka taa kuncɛ AKI kɛnɛ kan DGP selen AKI kɛnɛ kan a ye dakuruɲa 2 foli kɛ AKI kɛnɛ kan ni ka fɔ maaw ye k'u ka labɛnw sabati ka wajulu kɛnɛ kɔnɔ ni tile kɔni bɔra su bɛ ko nin ye mawuludu su kolen ye Kɛɲɛba jamakulu tɛ nin ye su fɛ tuguni nisɔndiya ma kɔtigɛ farifoni ma kɔtigɛ maaw bi ka girin Hayidara dencɛ kɔ dɔrɔn
bani dencɛ n'a kanubaw ye ɲɔgɔn sɛnsɛn o de la ka wajulu tabali sɔrɔ. Waati min na ni a Seydi Serif Iba Haidara DGP sigira wajulu tabali la, a ye baara sɔbɛ dabɔ ka Ala ka diinɛ lase ni ka mawuludu nafa fɔ, ka tila k'i da don mawuludu bonyaw la, ni ka tila ka ɲɔgɔnnaw sama ka na Ala ɲɛsiranya ma. Sifinakaw k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnya tɛ Ala ko bali. A Seydi Serif Iba Haidara y'o ladilikan caman di wajulu kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka laada latilen n'o ye mawuludu nisɔndiya ye. Olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ DGP y'i sɛnsɛn ni ka taa a ka so. Waati min na n'a sera so, a y'a ka nisɔndiya jira Kɛɲɛba san 2026 mawuludu la. Ne nisɔndiyalen don bi dante nisɔndiya min na ka bɛn ni mawuludu hukumu kɔnɔna ye Kɛɲɛba kɔnɔ yan. Ka Kɛɲɛba ka bɛɛ lajɛlen fo, a cɛ n'a muso san o san n'an bɛna mawuludu la Kɛɲɛba yan, u bɛɛ bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka mawuludu bonya an bolo. Vraiment n tɛ dan foyi sɔrɔ la. E yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ su in na, malgré an ka lieu changera ɲinɛ, an bɛ deli ka kɛ yɔrɔ min na a ma kɛ yen, mais a kɛra yɔrɔ min fɛnɛ na mɔgɔw bɔra ka taa yen fɛnɛ fa. Vraiment n bɛ Kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen fo, Ala k'u sara, u b'an dɛmɛ nin baara in na ka nisɔndiya kan an fɛ, Ala ka kɛ alinɛw ye. Yɔrɔ ninnu caman farala kan ne yɛrɛ t'a kalama, mais a bɛɛ hɛrɛ de ye parce que a bɛɛ ye mawuludu hukumu kɔnɔna de ye. Donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen u k'u labɛn. Alakira ko la i mana min kɛ i b'o de sɔrɔ. Man kana lillahi kana lahu, n'i y'a kɛ Ala ye, Ala b'a k'i ye. Donc Ala subhanahu wa ta'ala tila k'a fɔ bizalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. A ko n ye kira min di a ma, ni kira in bangeni aw ka nisɔndiya, o nisɔndiya o ka bon n'a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ. Donc o kɔrɔba de ye Ala bɛ ka min fɔ an ye. Donc minnu bɛ ka na yɔrɔ min na bɛɛ ka bɔ an ka jɛ ka o nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka kɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la. Ala m'o latigɛra an ye. Donc vraiment n bɛ denmisɛnninw fo, n yɛrɛ ɲɔgɔnnaw, u ka ne encourager k'a jira ne bɛ ka baara min kɛ u ye walima n bɛ ka min kɛ n yɛrɛ ye ko nɔ bɛ ka bɔ a la wa a ka d'u ye. Donc n bɛ Ala deli Ala k'an to ɲɔgɔn ye halisa. A kumakan ninnu a lamɛnli Ala k'a fanga d'an bɛɛ lajɛlen ma, wa u k'a dɔn nisɔndiyara kosɛbɛ ne Kɛɲɛba sifin ye, u ye bonya min kɛ ne ye yɛrɛ ɲuman gɛnsaw. Donc Ala k'u sara ko nin bɛ to n kɔnɔ, nin bɛ to n kɔnɔ inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamɛnbaaw, nin tun ye mawuludu kɛnɛ ɲɛnamayali ye min kɛra Kɛɲɛba a Seydi Serif Iba Haidara fɛ. Ni Ala sɔnna ma baara tɔw bi kɔfɛ ka na, an bɛn'o ka damana kibaruyaw ye k'o di aw ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka séjour don hɛrɛ la ni ka kuncɛ hɛrɛ la. An bɛ DGP fo ka a waleɲuman dɔn a Seydi Serif Iba Haidara, ka dugawu kɛ Ala k'a fanga se a kana ka se dugu caman de la, a ka turuna bɛ bolo la fo ka taa se juma nata ma. O la a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i ka labɛnw sabati ka DGP kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye. N'an bɔra yen an bɛna Bamakɔ Yirimajɔ stade 26 mars la kunun sɔrɔ, o min bɛnna Utukalo tile 24 ma. An ka cɛkɔrɔba an fa ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sheikh Ousmane Marane Haidara, Ala ka si d'a ma. Tise kunun sɔrɔ a taara ka taga mawuludu valeur wɛrɛ don a la, ka taa mawuludu lakuraya, ka tila ka taa wajulukɛlaw ka taa dalilu wɛrɛ d'u ma, kumakɛlaw ka taa kuma cogoya ɲuman d'u ma mawuludu kan. A taara o baara de kɛ parce que a taara dalilu di mawuludu mun de don, e min ko k'a maɲi i ko k'a maɲi mun na, an minnu ko k'a ka ɲi anw y'a fɔ ko a ka ɲi nin de la, sabula kira ko tan kuranɛ ko tan. Tisɛ ni Ala ye maa min ladɔnniya o ye maa lafiyalen de. Sheikh Ousmane Marane Haidara ziyara dɔ an ka cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ, a ko hikima de don, ko bonya bɛɛ de ko Ala ko n'a ye hikima di maa min ma ko de ye hɛrɛ bɛɛ ye. Hikimatigi de don, Ala ye hikima d'a ma. O la an y'a kanu bi wulada in na k'aw ɲɛ bɔ sira la ka miniti 25 ɲɔgɔnna ta k'o d'aw ma cɛkɔrɔba ka kuma na, sɔrɔ kuma min kɛra o b'a sɔrɔ aw dɔw dara, aw ka se k'a dɔn mawuludu 26 mars a kɔnɔna na min kɛra,
ka 26 mars fa tew ni woni nama kedi abe bali mogo la mais akeli mangana ka bali mogo la ble mogo ba biduru be nyogo soro yoro mina che kele min ba fa we ale de ni che o che ikaka franchen do be twin abe foko ni côté mafa mais ala ya nye min bolo o ye Cheikh Ousmane Malal Haidrai anga je anga nyema da fe ambalma ke sarmo nalia ka bo jene ambe jene ka ubefo alebe maduhu dakurnya flata ka shirifke bismillah anya kanu ko fana tugwala ka sarmo nalia fo ka demba bela jelen fo ka jene befo atoyala nini anga je ka nyema da shirifke fe وهلت الأنوار وتزينت ببهائها الأمصار وصدى لسان الحق في عليائه شعرا يفيد كأنه الأنهار في يوم ميلاد الشريف وذكره تسمو القلوب وتفخر الأشعار عثمان يا نبع المكارم والتقى يا من بنورك تهزم الأخطار يا ابن الكريم وسر آل محمد نسب زكي طاهر ومنار حيدرا وفخر البرية كلها أصيل أصيل ليس فيه غبار شرف النبوة في جبينك شاطئ والفضل في كفيك لا يتوارى يا قائد الروح في سبل الهدى بك أنصار دين الله قد ساروا الحمد لله أسلم وأمي فلوك على دفو كعلى ولي مندو كعلى بركة كصلي عن كرابك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسودين غسان مونكا كصلي أكا صحابة مونكا نمبري أمانغ فولين يسي نبغى تشماني مسوما برجلما تمسني مقربا أنفلكنا منكا نشيريا كندي على بلو أو نيني كاجرا على لا إكاكرا كشي نيما باما أما أتلني أونغا نينما يبالو تلما كيكليني ما أباون تشلابي أون باجرا على لا أندونا ديننا إيه محمدو تشينيمي أوداماتي أهاكلي بالا kalaw ni faamu y'an sɔrɔ cogo min na ko a bangena san min na ani don min na ani kalo min na an y'o kibaru min sɔrɔ an b'an ka bonya barika da kɛ ala ye kira dili la anw ma o kɔfɛ an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ ka kira yɛrɛ ladege k'a barikada nka sira dɔ fɛ an b'a kɛ farida ye ala ka kuma k'a la kuranɛ kɔnɔ ko n'aw ye ne ala barikada n b'aw jiidi n'aw ye ne ala barikada ne ala b'aw jiidi o bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma na an b'a kɛ farida yɛrɛ ye o sira kan mɛ an b'a kɛ sunna ye kira yɛrɛ ta sira kan kira ko cogo di an ka sunna kitabu ye min sɛbɛn an ka sunna kitabu wulibaliw ye min sɛbɛn an yɛrɛ fɛ o ko kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko a kun min dɛnɛ sun ko a kun min dɛnɛ sun ko fɔ dɔw y'a ɲininka ko mamadu mun ne bɛ dɛnɛ sun a ko ne bɛ dɛnɛ sun ka ala barika da parce que ne bangena dɛnɛ jɔnni ko kira ma mawuludu kɛ jɔnni de ko ten
o ye kalan kɛ min Allahu akbar ni ala kira kumakan de ye anw ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ Allahu akbar kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tumana mawuludu de kɔrɔ ye di Allahu akbar mawuludu kɔrɔ ye anniversaire kɔrɔ ye walima ihtifalu kɔrɔ bamanankan na nahatafil k'o kɔrɔ de ye anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn o tuma na kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tuma na mawuludu de ye jumɛn ye bilen ko kira ma mawuludu kɛ sahabaw m'a kɛ o tuma na o kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun ne bangena ntɛnɛn o tuma na bangeni de ye jumɛn ye ntɛnɛn sunkun ye jumɛn ye n'a sunkun ye ale ka bangeni ye wa an yɛrɛw sigi kun de ye a ka bangeli ye nka i bɛna min fɔ o fana bi faamu k'a fɔ wayi kira ye mawuludu kɛ nka a ma kɛ aw ta kɛcogo in de la an b'a fɔ o ye jumɛn ye ko ka mɔgɔw dalajɛ ka mɔgɔw fara kɛnɛ kelen kan ko a bɛ wajuli kɛ ko a bɛ kira ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kira m'o kɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ɲɛfɔ o ni ni baganw ma jɛ ni ni kodɔnnaw jɛra olu de b'i ɲɛfɔ o tuma na an bɛ mun ta a ye kuranɛ lajɛ ala ko kira ma kuranɛ kɔnɔ ko kira tɔw minnu tɛmɛna ka kɔn i nali ɲɛ ne b'olu baro bɔ i ye tari limaniya na sabati i bolo tari an na i dusukun sabati kira minnu tɛmɛna ne b'olu ka maana bɔ e ye tara ni dusukun sabati mana ni ala kira ka bangeni sera an b'a fɔ don o don an bɛ k'a fɔ nka bangeni mana se an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan kira kun ye jɔn ye kira ye mun kɛ kira nana ni mun ye k'u hakili jigin kira la tariw dusukun na sabati kira ko la parce que ala ko a bɛ kira kɔrɔw ta ɲɛfɔ muhamadu ye ko tara dusukun na sabati mana n'an nana kuranɛ kɔnɔ kira ko ale bɛ ntɛnɛn sun ale bangena ntɛnɛn a bɛ ala fo o tuma na ni ntɛnɛn sera ntɛnɛn o ntɛnɛn o tɛ e ni ne ma wajibi an dɛsɛr'o la mɛ san mumɛ bɛɛ kɔnɔ a fɔra bangena tile kelennin min na k'o ta k'o kɛ barikadadon ye ala ye e ni ne kan ka se k'o kɛ bangeniw fɔra kuranɛ kɔnɔ bangeni tɛ kura ye alakira la o nabila isa bangeni ala y'a fɔ nabila isa ko ne bangena don min na salamun alayya yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya a ko ne isa kisi bɛ ne kan don min na ne bangena ja bange don kuranɛ yɛrɛ nana ni kira dɔw bange don ye kuranɛ kɔnɔ yahaya fana a fɔra o yɛrɛ ma salamun alayhi yawma wulida kisi bɛ yahaya kan don min na a bangena kuranɛ nana ni kira dɔw bangeli ye k'u bangeli fɔ a bɛ faamu mana n'an y'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ni ne ye hɛrɛ k'aw ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan ni ye hɛrɛ mun k'a ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan nka n'a ma barika da n'a fitiri waleyara ne ala ka ɲɛ an ka taa ka gɛlɛn o tuma na ja hɛrɛ mana k'i ye k'a barika da an b'o kɛ farida yɛrɛ de ye parce que ala ko n'i m'a kɛ n bɛ balawu jigin i kan wala in kafartum
ala ko na kafiriyara nga nema ma mbi sara ni nyangata de o kumana ka ala ka nema kula do e farda de kumana amina ni mauludu yere farda kono yoro jume ko ala ko ni ye nga nema barkada o kumana ala kira dili anuma nema bado parce que kira nana ka mbo bakanya de la cɛ muso to abulo cɛ ka nafolo to abulo kana hasidiya kana dabali jugu kala kana tɔgɔ ca kɔfɛ n'a dɛsɛlen don a dɛmɛ kira nana an bila nin de la ala tilala k'a fɔ kira nakun na fana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhamadu cikun foyi t'e la fo dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kira cikun ye dafɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ dafɛ bɛɛ min tɛ seli dun min bɛ boli sɔn dun min bɛ tasuma bato dun min ko ala tɛ dun ala ko ne ye muhamadu ci dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i bɛ seli o i tɛ seli o i bɛ dulɔ min o i bɛ boli sɔn o i ko ala tɛ o a cikun ye ko a bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ alors ni aya an b'a kɔrɔ fɔ cogo di a fɔra ko silamɛw de bɛ don alijinɛ na lahara ko kafiriw bɛ don jahanama na kira dun cira de ko a kɛ silamɛ ye o tuma na kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira cikun na cogo di an hakili an ye nin fɔ siɲɛ caman kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira cikun na parce que ni e ye silamɛ ye e ka so ni kafiri ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala ye seningi ye kafiri muso ka ɲi e muso ye ɲɛ bɔra kafiri muso fɛ i bɛ se k'a tigɛ ka bɔsi a la mais i ka ala ko ani ka kira ko walimuso to a tigi bolo jɛnɛya ye haramu kafirikɛ muso tora a bolo a ma hɛrɛ sɔrɔ kira cili la wa e ni kafiri bɛɛ sigi la kafiri jumɛn don min bɛ boli sɔn a bɛ sɛ fa a boli la a bɛ kami fa a boli la a bɛ misi fa a boli la kafiri boli sɔnna e n'a bɛɛ sigi la a b'a ka boli sɔn na nka a ka tɔɔrɔ tɛ se e ma i b'i ka mɔbili kɔnɔ ka na i nana boli sɔnna n'a muso sɔrɔ gudɔrɔnda la muso bɛ ka fɔɔnɔ walima muso degunnen don i ko kafirikɛ ma ko mun bɛ madamu na a ko madamu n nana dɔrɔn a bɛ ka yɛrɛ ta ka bɔ ka bin ne yɛrɛ kamana gannen don anw ka kitabu kuranɛ ko kira ko silamɛkɛ yi boli sɔnna muso don i ka mɔbili kɔnɔ sisan yɔrɔ min ka kan ka magɛn i ka yen magɛn n'o ye furakɛli yɔrɔ ye n'a a somɔgɔw bɛ se k'a furakɛ a di furakɛlikɛlaw ma o ye ta bannen ye mais ni gɛlɛya bɛ somɔgɔw la bolisɔnna in wari t'a bolo ko e alimami ba in i ka bolisɔnna muso furakɛ anw ka diinɛ ko ten et puis i t'i fo dɛ non k'a fɔ k'i ye ɲumanya kɛ non i ma ɲumanya kɛ dɛ i ka diinɛ de ko k'i k'a kɛ ten mamadu e ma ci foyi kama fɔ dafɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ mana dafɛ bɛɛ ka hinɛ kafiriw tɛ se k'a sɔrɔ fo silamɛw ka kɛ laadiri ye ka kira labato a bɛ faamu wa kumana a b'a janto nin de la mawuludu kira yɛrɛ y'a kɛ kɛli da kɔni ye nin ye wa sahabaw ye mawuludu kɛ kira balolen a bɔra don dɔ la ka na sahabaw sigilen sɔrɔ u bɛ kuma na u bɛ ka kira mankutu fɔ kira ko aw bɛ mun na yan ko walahi an bɛ ka ala barikada de ala y'i dili min kɛ anw ma a kɛra an ma hɛrɛ ye an bɛ ka ala fɔ k'i ka ɲumanyaw fɔ kira ko est-ce que tiɲɛ na ni ala cɛ a bɛ yan o de kama u ko kira ma walahi an bɛ yan o de kama kira ko m'a fɔ a ka kale ko zigalen don a la la mais n ye mɛlɛkɛw de ye ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la
ni aw ka ne kanuni ye ani ala foli ko ala ye ne da aw ma ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la n'o de ye o de la n y'a gɛlɛya aw ma n ko a k'a kali n'a sigi kun y'o ye siga t'a la Zamzam ko sahabaw ma mawuludu kɛ u y'a kɛ o ye n'i y'a fara silamɛya baara ka ɲi n'i y'a fara diinɛ kan mɛ a bɔ diinɛ na kɛ e min i ka denkundi kɛ yan e min den ka anniversaire kɛ yan kɛlɛ kɛr'o la kɛlɛ t'o la bon an ka silamɛya sariyaba ta n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye su in na n'a y'a hakili sigi a b'i faamu a bɛɛ bi lafiya pewu mawuludu bi bɛn mawuludu ti bɛn aw bi lafiya mais an tɛmɛn'a kan dɛ ça on a dépassé an ye nin tɛmɛ a mɛnna mais n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn a ka lafiya an ka a bɔ sariya kɔnɔ e b'i ka denkundi kɛ mais e ko ne ma de ko ne ka sun ko parce que ko alakira y'a ka mawuludu kɛ ni sun de ye o tɛ yan o tuma na an bɛ ɲininkali kɛ sun bi bila minɛn jumɛn kɔnɔ sun bi bila sun min tɛ farida ye a bɛ bila ɲumanya minɛn de kɔnɔ o tuma na ni fɛn bilala ɲumanya minɛn kɔnɔ o a tɛ se ka na ɲumanya wɛrɛ la fɔ o yɛrɛ wa n bɛ fɛ ka mun fɔ bamuru tun bɛ kira bolo dɛ sallallahu alaihi wa sallam mais sahaba dɔw ka bamuru tun ka bon a ta ye dɛ kira ko k'a fɔ min si bɛ kira bolo fo si ka y'i bolo o ɲinina kɔtɛrɛ tun bɛ sahabaw bolo n'i y'a di kira ma a tɛ se ka kare fila taama n'a ye fɔ ni nasrulahi nana a y'a fɔ k'olu ka kɔtɛrɛw ka bon kojugu ko ka dɔ bɔ a la ko f'i k'a bɛn kira ta hakɛ ma ayiwa kira ko ni sunkalo kalo laban sera ko an ka nafila seli caya kira yɛrɛ tun bɛ joli seli anw bɛ joli seli ko kira tun b'o seli n ko i b'a kɛ i mana se ka hakɛ min kɛ ɔ munna o ma haramuya ko parce que i m'a bila kira ka hakɛ da la wa o tuma na n bɛ fɛ k'a yira o la kira ma nin kɛ ani nin ti bɛn a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ko mawuludu ti bɛn a y'a bɛɛ ɲininka ko kuranɛ aya kelen ye jumɛn ko ten ayi yanni diɲɛ wuli cɛ a t'o mɛn a f'u ka ala kira kumakan kelen jiri la kira sɔrɔla silamu a ka kumakan kelen min ko mawuludu ti bɛn ko kira ko ten a y'a minɛ an k'a lajɛ a ye sahabaw ko sahabaw ma mawuludu kɛ a ye sahaba kelen ka kuma yira an na min ko mawuludu ti bɛn kira ma a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko a ti bɛn kira m'a fɔ a ti bɛn sahabaw m'a fɔ a ti bɛn e de nana fɔ bi ko a ti bɛn o tuma na e de cira wa oui n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi mais il y a pas de problème il y a pas de problème n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni juguman min b'a la an b'a lajɛ o ka bɔ a la kɛ a kɛcogo man ɲi a n'a man ɲi yɛrɛ o ye kuma siya kelen ala ko ko a ye feere daga ko nka a ye riba kɛ haramu ye feere la kumana n'i bɛ fɛn haramu i bɛ na ni dalilu de ye dalilu tɛ yen bon pour que k'aw bɛɛ lafiya k'a fɔ ni mawuludu surunyana olu yɛrɛ ka fɔlɔ ka mawuludu kɛ ka sɔrɔ k'a passe mawuludukɛlaw ma n bɛna bɛɛ lafiya su in na kɛlɛ tɛ mawuludu nɔfɛ non kɛlɛ tɛ mawuludukɛlaw nɔfɛ non n bɛna kɛlɛ bɔyɔrɔ fɔ a ye an bɛ wali kɛlɛ de kɔnɔ o la ne b'a ɲini aw bɛɛ fɛ silamɛw an kana sɔn kɛlɛ min an sen t'a la an bolo t'a la an kana an ka du ci o kama
walikɛlɛ de yɛlɛnna anw kan mawuludu man ɲi a ka i b'a dɔn a daminɛna tuma min na c'est-à-dire a daminɛ yɔrɔ ka jan lasili la quoi comme tuma min na Seydina Ali nana Seydina Ali ani Muawiyata nana bila ɲɔgɔn na u cɛsirila fɔ Seydina Ali u y'a faga Seydina Ali fagalen kɔ u y'a den Hasanu faga Hasanu fagalen kɔ u ye Seydina Ali den Huseini faga silamɛw tilala fila ye tila kelen ko anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ a bɛ fɔ olu ma ko siyaw a tiɲɛw a sɛbɛsɛbɛw de ko don olu ko anw bɛ kira somɔgɔw anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ olu fagara fagacogo jugu bɛɛ la u ko diɲɛ bi wuli olu bi sa ala kira somɔgɔw sabu kira satɔ ko k'a y'a ka denbaya kalifa silamɛw ma o tuma na anw bɛ sa kira ka denbaya nɔfɛ a fɔra olu ma siya sira fankelen minnu k'u bɛ Muawiya ta fɛ olu ko olu ye sunamɔgɔw ye a fɔra olu ma sunamɔgɔw o tuma na siya ninnu u nana kaburu jɔ Seydina Ali kaburu kan ka na so jɔ ye ka na so jɔ Huseini kaburu kan ani Huseini bɔnnaw Karibala o n'a ɲɔgɔnnaw u ye sobaw jɔ ye k'a kɛ misiribaw ye san o san mɔgɔ min bɛ taa Karibala walima Najaful Ashrafi la san o san tuma dɔ la mɔgɔ maa miliyɔn 20 san dɔ ta maa miliyɔn 30 ninnu bɛ ninnu kɛlɛ ninnu bɛ ninnu kɛlɛ u taara bɛɛ sen don a la k'a sɔrɔ diinɛ ko tɛ mawuludu ko kɛlɛ bɔyɔrɔ de y'i kɔrɔ nin ye ko siyaw bɛ Hasan ni Huseini ka mawuludu kɛ u bɛ Seydina Ali ka mawuludu kɛ u bɛ Alakira ka mawuludu kɛ bon o tuma na pour que ka mɔgɔw décourager mɔgɔ kana tugu u kɔ u ko mawuludu ti bɛn jɔnni ko ten jɔnni ayiru ko kira tun b'a kɛ Kardawi o ye sunamɔgɔw ka karamɔgɔba ye a ka fatura kɔsa in na Ala ka hinɛ na Kardawi ko juma na a bɛ ka kutuba kɛ a ko ale filɛ mawuludu la nin ye ko sabu Alakira bangena nin kalo in de la ko ale filɛ mawuludu la ko mais ko ale ka mawuludu kɛcogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen ko ale bɛ ka mawuludu kɛ ko ka mɔgɔw kalan mawuluden jihadikɛla de la ko mais mawuluden jogo ɲuman ko ale kan d'o ma mawulududen min bɛ Ala bato kojugu ko ale kan d'o ma ko mawulududen min ye mɔgɔw bila jihadi la ni mɔgɔw bɛ ɲini ka jihadi bila ko ale bɛ ka k'o mawulududen de ka mawuludu kɛ Kardawi a makitaw bɛ n bolo a image dafalen bɛ ne Hayidara bolo o ye sunamɔgɔw ka an ka diɲɛ laban in na sunamɔgɔw ka karamɔgɔ ko bɛɛ danna yen de El Qaradawi mais a ko a filɛ ka mawuludu de kɛ a makitaw bɛ n bolo a dafalen a ko nka mais ale kan dɛ mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko Alakira kun bɛ Ala bato kojugu ko ale kan d'o ma mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko Alakira jogo kun ka ɲi ko ale kan t'o ma ko ale kan bɛ jihadikɛla kira de ma ko ka mɔgɔw su ka kɛ jihadi kan a bɛ n bolo a makitaw bɛ ne bolo a dafalen alors sunamɔgɔw caman bɛ mawuludu kɛ minnu farala ninnu kan olu de bɛ kɛlɛ la mawuluduko la mais mawuluduko tɛ diinɛ ko ye fadenya kɛlɛ kɔrɔ dɔ de tɛmɛna arabuw ni pɛrisiw cɛ mawuluduko in de bɛ ta ye n'o tɛ kira ko ne ye fɛn min kɛ juma o juma ntɛnɛn o ntɛnɛn b'a kɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'o man ɲi bilen mais ni i ye défaut min y'a kɛbaaw la mawuludu bɛ bɛn mais a ye nin bɔ a la a ma ban mais cɛ bɛ k'a fɔ ko mawuludu man ɲi ko fili caman b'a la a y'a fili dɔ kɛ k'u bɛ dɔ kɛ est ce que mɔgɔ ninnu u ye kalan kɛ
kira ka sahabaw kun bi dɔn kɛ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna cɛkɔrɔba in tilala ka muruti k'u bi dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ a kan bɛ sufuw de ma quoi komi sufuw b'u kunkolo kɛ tan u kɛ tan ka ala tɔgɔ fɔ k'u bi dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ mais est-ce que u hakili c'est-à-dire el-gharadu marad arabuw de b'a fɔ el-gharadu marad c'est-à-dire ne bɛ fɛ ko ka kɛ tan k'o ye bana yɛrɛ ye c'est-à-dire e mago tɛ tiɲɛ na bilen o e bɛ fɛ a ka to i ta de la ne mago bɛ nin na k'o ye bana yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ e ka Bukhari ni Muslimu ko dɔn kun bɛ kɛ kira ka misiri kɔnɔ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna a muso b'a bolo ye f'a b'a ka fini biri a muso la cɛw ka n'o ye ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ e b'a ko mawuludukɛlaw bi dɔn kɛ misiri kɔnɔ k'o man ɲi o tuma na i bi tuubi de parce que i ye kira bɔ silamɛya la i bi tuubi de manil fard manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahhab manil wadud manil karim wahid an bɛ an fa fo ka a waleɲuman dɔn mawuludu ko ɲina n y'a fɔ aw ye cogo min na an b'a ɲini ala fɛ a faamuya wala ka a di an ma Usman Madan Haidara a ka ca ni san 40 ani kɔ ye ale bɛ mawuludu kɛ a y'a lancé diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen mawuludu kɔni a kɛra fɛn ye bi silamɛw kun b'a kanu a ka k'u ka silamɛya jɔsen min ye o sabatira o hukumu kɔnɔ nin kuma ninnu ye kumaw ye minnu ni a kana ka fɔ wa kana ka kɛ ka mɔgɔw lafaamuya pour que mɔgɔw ka se ka lafiya an b'a ɲini ala fɛ a lafiya ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma ka tila a bɛ sabali kuma min fɔ a bɛ bɛn kuma min fɔ ka ɲɔgɔn to yen bɛɛ ka balo i damana a b'o kuma min fɔ i b'a ye k'a fɔ olu de ye fɛn ye bi diɲɛ mago bɛ min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ o la an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ depuis baara in daminɛ kunu sɔrɔ fo ka na se a banni ma jamana caman mun kun bɛ k'an lajɛ direct la Serifila kan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma karamɔgɔ ka nin wajulu in tɔ bɛɛ lajɛlen aw n'a sɔrɔ wajulu kɛnɛ kan don n'a nataw la ni ala sɔnna a ma nin kɛnɛ in kan an bɛ Serifila télé a équipe ma bɛɛ lajɛlen fo surtout équipe technique Mohamed Keita n'a ka jama Jacques Boer Buya Kulubali an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n ye a lajɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani effort bɛɛ de kɛra min b'a to nin baara bɛ se ka kɛ réussite cogo min ala sɔnna a ma a kɛra nka a kɔnɔna na an kunkolo n'a kun chauffera an kun bɛ taa te duman min kun min o de ye te mira ye te mira ani te foyi tɛ kelen ye a forokolo n'i y'a lajɛ dɔrɔn a bɛ te nɛgɛ yɛrɛ don i la i b'a dɔn o man ca tew la dɛ te carton yɛrɛ yeli ka te carton lajɛ dɔrɔn a dilanni cɛɲumani cogoyani ka se ka te nɛgɛ don i la i b'o ye te mira mɔgɔw dɔrɔn de ka te cartouche la n'i y'a min a b'i lafiya n y'a fɔ muru minnu bɛ yen n'u bɛ mɛn u ɲɛna walima minnu bɛ farikolola baaraw kɛ u k'u ta kɛ te mira minni ye te mira ma se ka yɔrɔ si sɔrɔ ka don fo mawuludu ne fana ye silamɛw ka événement ba ye san kɔnɔ u ye fɛnba sɔrɔ dɛ u ye fɛn belebeleba de sɔrɔ k'o fɔ te mira mɔgɔw ye bɛɛ tɛ nin sɔrɔ ka na kɛ Serifila ka sponsor officiel ye bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ mɛ olu y'a sɔrɔ wa bɛɛ fana t'a sɔrɔ Haidara bɛ wajulu la k'e ka te bila Haidara ka télé la kɛrɛfɛ non bɛɛ t'o sɔrɔ mɛ te mira mɔgɔ y'o sɔrɔ wa bɛɛ yɛrɛ t'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni Amadu Jalo kana sigi ka kuma i ka te kan non bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ non mɛ aw y'o fana sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ sansi b'aw bolo hali sisan aw ka baara kɔnɔna na wa an dalen b'a la fana a bɛ ɲɛ aw bolo fana sabula aw y'a dilan k'a ɲɛ cogo min na ka na n'a ye k'a kanu aw ka se ka ye aw nana yɔrɔ la aw bɛ ye yɔrɔ min o wala bɛɛ ka dɔ fara cɛsiri kan ten aw ka dɔ fara a cɛsiri n'a labɛnw kan
ka se ka malienw ni mɔgɔ minnu tɛ Mali kɔnɔ k'u lafiya minina n'o kɛra an fana seko ni dongo ye min ye ka te yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye an b'a kɛ mais an tɛ fɛn kolo de fɛ an tɛ fɛn de fɛ min labɛnnen tɛ aw y'a dilan k'a ɲɛ cogo min na a ye dɔ fara kan malienw ka se ka lafiya sɔrɔ teko la ni te mira ye ni ye lafiya sɔrɔlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'an ka partenaire tɔ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn fɛn o fɛn de bɛ mɔludu waati la n'u faralen bɛ an ka baara in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli laban fadi ɲɛmɔgɔw ma n'o ye an ka président Adama Sanogo n'a ka jama ka taa se El Hadji Surakata El Hadji Modibo Diallo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Wudu Islam cɛbaw fana fo président Mohamed Lamine Thiam n'a ka jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka taa se Alpha Diallo Seydou Diallo an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka Sankaw fo San Adam Jabi ka taa se Madu Kulu Mufti an ka karamɔgɔba fɛn o fɛn bɛ an b'u bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔlidukɛla tɔ minnu bɛ sira la fana ka na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka donn'u bɛɛ ye hɛrɛ kɔnɔna na an ka baaraw bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna ma ne b'aw bila yan sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni Ala ni kira sɔnna ma wa nin jɛmukan insha Allahu segin bɛ k'a kan nɛgɛ kanɲɛ 23 waati ni Ala ma basi wɛrɛ foyi kɛ an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mauludu kira bangira sa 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 Allah Muhammadu bangira bi Mauludu kira bangira sa Allah Habibu bangira sa Attention, ikana sama Feme dagadila bifo sunama Ditegeleko Nitija hata sorara barara mahafianda Wani yeso mine kalite dumano la bote wili agera na kukuni de miracle Eska ubete mirado Akansari seguro doro te mira mi vauntina na edo Akarine etalema mira Neva mine te pa mira Abine tene geda mira Abine gete pa mora mira Segotala Tugu managa kabanko ninga shiri wengu menuri Falafoni mafafa shiri la peri me mona Musunyuma Imitisi negana yenina na giri ura Niga papa mora bara yoro na kumolo shobele de miraga Ninoroga kumekala ika kumeli ni songa ya terimi Abesoro fambe puti gula tiga la bodimia Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sotam Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal. Café Niger, ça c'est le café des connaisseurs. Café Niger, le choix d'un connaisseur. À la maison, dans la rue ou au bureau, le vrai goût rassemble les connaisseurs. Café Niger, le choix des connaisseurs. Amado kafa ko lainu kacha wa Sobox ya beta bala Sobox mobile ale yelmana ka ke Sobox plus yi ya sa ka chama fara ako forfait kan o son clean wala sa anaw limana so le mesika to nyoko na chogo mina sangani wati ay wuli jona ka se Orange ka agence ou anaka espace la wala sa aw se mesika yi chogo mina Sobox plus ko la na wa fenka ko abonnement la krokraya ay ta maxiti sans fait wali kele awbe jazz kele nani jazz Saba, Fla, Nani, Jazz. Naobe kunafoni warako, abe wulelike, wolonvla, Nani, Kele, Nani. Orange au kerefe.
Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanumagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma. Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da i bɛɛ tɛ te koyi ni dɔgɔninkɛ ka te ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Tiga salati mɔgɔ bolo. Tiga. A salati. Ayi o tɛ yen. Maa o maa ko ala ko ta kira ko ta. I muso y'o mɛn. Ka siran ala ɲɛ. Ka ban wali cɛw la kɛnɛ ma. Fo k'i sa.